الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي تنوكا وليمدونك صلى على كربك محمد دو أنا سودي سانو أناك صحابة كرنغرلو أني مامون تغرو لاني بارج من كلي فوق سيدون لبما على قننا وبلا جلن يولا kofi amba folkan min damne kishi a chamanta hina ya labanye barkay baden tebe shir flala jabo malikono malikoka amba fu ka walin mado sanga an wati bela jelena au kanya madalila aw munumbe ni juma kutuba jam kanti foko amba wala dunya ka fo be juma kutuba jam kan konna na ambi jeli bugula misri la min me wele ko baba buguni misri wala ka fo ko fo fana ka misri mi almamba ya ankara moy imam alu fofana yan bismillah ka misri bayin kono kan tare ambu fo ka misri mamuru bela jelen fo adela Allah subhanahu wa ta'ala fe bato munum bike ala ka bela jelen mine kamne misri welela fo ka tase imam ga kutuba ma ninga juma jako flasel ni al-islamaw ye misra lola anga je anga yima daw fe ashhadu anna muhammadar rasulullah أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الحمد لله الواحد الأحد الذي لا شريك له في ألوهية معه الخالق الرازق الذي أبدع خلق الإنسان وأتقنه الفاتق الراتق الذي أتقن كل شيء صنعه الضارع والنافع الذي إن شاء ضر عبده وإن شاء نفعه أحمده على ما صرفه من سوء ودفعه وأشكره شكرا نزداد فيه من الخير أجمه وصلى الله على سيدنا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الحمد لله رب العالمين أيها الناس وارغبوا فيها ففي مثلها يرغب واستحسنوها فعلى ظهورها يوم القيامة يركب واغسلوا أفضل أنواعها وهي الإبل والبقر والغنم هكذا ورد عن سيد الأمم وأقل ما يجزئ الجزء فيها من الضعن إذا استكمل الحول وكذا ما تمت له 6 أشهر في قوله والصني من غيره وهو من الماعز والبقر ما له 2 سنين ودخل في 3 ومن الإبل ما بلغ 5 وشرع في 6 وتجزئ عن 7 البدن والبقرة والذكر أفضل من الأنثى ولو كانت معتبرة والسبع من الغنم أحب من بدن
أو بقرة. وسبع من الغنم أحب من بدنة أو بقرة، أفضلها البيضاء، ثم الثوراء، ثم الحمراء، ثم البلقاء، ثم السوداء. ولا تجزئ الأوراء البين عورها، ولا الأرجاء البين عرجها، ولا المريضة التي لا شحم لها وما قطع من الأذنها، ولو يسيرا، ولا يضر انكسار القرن إلا أن تكون ممرضا يدمي كثيرا، ولا يضر شرم العذر، ولا تناظر بعد الأسنان، ويجزع الحد والمقلقة بغير الآلية بخلاف المخلوقة بغير أذان. ولا تجزع الضحية بحامل كما وقفه العلماء أوضح بيان. والأفضل أن يستقبل بأضحيته عند ذبحها الكعبة بخشية ورحبة، وأن تحر الإبل قائمة في المنحر، والغنم والبقر مرجعة برفق على جبهها الأيسر، وأن يذبح رجل بيده إن أحسن ذبح كما فعله سيد البشر، وإلا وكل من يذبح عنه وحذر. ولا يجوز بيع الجلد ولا إعطاؤه أجرة للجزار، والأفضل أن يجعلها 3 أقسام إن أراد الجمع بين الأكل والصدقة والهداية من غير إنكار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الناس، والقيل الذابح إذا أراد أن يذبح بسم الله والله أكبر اللهم إن هذا منك وإليك فتقبل مني كما تقبلت من إبراهيم خليلك ومحمد عبدك ورسولك. والأفضل أن يتصدق بكلها إلا لقيمات يأكلها، فقد كان صلى الله عليه وسلم يأكل من كبر أضحيته، وأول وقتها إذا مد قدر ركعتين وخطبتين من طلوع الشمس اليوم الأظهر. فمن ذبح قبل ذلك يعيد الذبح ولا يعذر. آخر وقتها يومان بعد هذا اليوم عند أبي حنيفة وأحمد بن حنبل ومالك، وإن إمامنا الشافعي إلى آخر أيام تشريف 3 انتهاء ذلك. فافهموا هذا الأحكام بهذا الأسبوع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يغفر الله لنا ولكم. أما الله سبحانه وتعالى تنبي الله سبحانه وتعالى على ككني تنوي وأمد من الله سبحانه وتعالى في على دم مغنم بلا جلين تجي أما ين على في على كم بلا جلين دم أما ين الله سبحانه وتعالى في أكننا بلا جلين كشي كمعايرة بكون تورما أنا مبارجه تورم نالا ما من كندا أتكلموا كنا جارا وكشرا على كم بلا جلين كنا جا على كم بلا جلين كشي
n'a ye maa min kunangoya k'i lafili hali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛrita ye o tɛ kɛ maa kunandi ye ala ka ɲinɛw bɛɛ lajɛlen kisi o kunangoya ma an bɛ seereya k'a fɔ ala ye kelen ye filanan t'a la o seereyali kɔfɛ an bɛ seereya k'a fɔ an kuntigi muhamadu ala ka jɔn ye ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan n balima silamɛw n balima lamɛnnikɛlaw halisa ka tanu segin alahu subahanahu wa ta'ala ma ala tanu tɛ ban ala barikadali tɛ ban filanan tɛ ala min na a ka masaya kɔnɔna na ale de fɛn bɛɛ lajɛlen daba ye i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn ala de y'a bɛɛ lajɛlen da masa tilennen don ale de ye danni kɛ dancogo cɛni la maa si tɛ se ka dancogo min nagari ayi ale de hɛrɛ ani hɛrɛ tana da walima hɛrɛ ani tɔɔrɔ ale de y'o daba ye n'a ka d'a ye a bɛ hɛrɛ suri kan n'a ka d'a ye fɛnɛ a b'i tɔɔrɔ ala k'an ka hɛrɛw caya an bɛ ale ala tanu a ka kan ni tanu ye a ka se kɔrɔtalen don k'a barikada min ni dan t'a la a ka hɛrɛw la kisi nɛɛma caman k'o jidi an kuntigi muhamadu kan n'o de ye cidenw la kuntigi ye nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen kuntigi don kisi nɛɛma ni barikada ala k'o suda kan fo ka taa se alikiyama jɔdon ma n balima silamɛw n balima lamɛnnikɛlaw k'an k'an cɛsiri ni kantigɛli fɛnw ɲinini ye an k'an cɛsiri ni kantigɛli fɛnw ɲinini ye n'o ye lahiyaw ye baganw ye o tuma la ɲinicogo cɛ ɲuman na ɲinicogo ɲuman fɛnɛ na ala ka sira kan a ko kantigɛli fɛn ninnu an bɛ taa yɛlɛn olu de ka alikiyama jɔ don o bɛ tigɛli kɛ ni an ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka kantigɛli fɛnw ye o kantigɛli fɛnw na nɔniyaw la nɔniyaw fɔra la siw fɔra la a ko saga k'a ta kalo 6 ka taa san 1 na walima kalo 6 k'o bɛ wasa kɛ kuma dɔw la ɲaamɛ ani misi k'o fana bɛ kɛ lahiya ye nka saga baganmisɛnw na o de fusamantiya ka bon ka tɛmɛ bagan kumabaw kan misi ni ɲaamɛ kan saga ni ba o de fusamantiya ka bon ka tɛmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan kira o de lakale saga san 1 kalo 6 nka misi ko san 2 ka taa don san 3 kɔnɔna na ɲaamɛ wa daminɛ san 5 san 6 ka taa don fo 7 kɔnɔna na a bɛ bɛn sariya la bagan cɛ i k'o de ɲini k'o kɛ lahiya ye hali n'a fɔra musoman min ka ye cɛman de ɲininen do i fɛ fɔlɔ i ka bagan cɛ ɲini ni dɛsɛra o la i bɛ sɔrɔ ka musoman ɲini nka alimuhim laɲini ye min ye i ka bagan faga bagan min a sɔrɔla jɛlenya sira kan bagan min bana t'a la bagan min lebu foyi t'a la min b'a bali fagali la ala ka faamuyali ɲuman d'a ma a tila k'a fɔ tuguni nɔɲɛ la halisa ko bagan na nka o ye kuma tɛmɛnenw ye sisan n'i ye bagan min sɔrɔ muhim laɲini ye min ye dɔrɔn bagan ɲuman a kun nana ni couleur kow ye nka laɲini t'o ye laɲini ye jumɛn ye i ka bagan sɔrɔ k'a faga bagan ɲuman bana tɛ min na min lebu bangelen tɛ bagan min n'a gere karila fo joli bɛ suura la k'i kan'o kɛ lahiya ye bagan min fana tulo tigɛlen don fo ka tɛmɛ hakɛ dɔ kan k'i kan'o kɛ lahiya ye walima bagan min n'a bɛ segele f'a bɛ dɔn o tuma la k'i kan'o kɛ lahiya ye a kannen don bagan in fana n'i y'a sɔrɔ e min t'a don e yɛrɛ de bolo k'a kantigɛ e min ye cɛ ye e bolo de ka bagan in kantigɛ nka a ko bagan in ni e tɛ se a fagacogo la o tuma e bɛ mɔgɔ ɲini min bɛ bagan in kantigɛ ye nka bagan in a golo tɛ feere bagan in a golo tɛ kɛ k'a tigilamɔgɔ sara ayi i bɛ se k'a tigilamɔgɔ sara kɔfɛ i bɛ bagan in golo ta k'a d'a ma wa ko ni bagan misɛnnin don an b'o da numan kɛlɛ kan k'a ɲɛsin kɔrɔ ma nka ni ɲaamɛ don k'an b'a jɔ k'a kan sɔgɔ wa bagan ninnu fana bɛ fa waati jumɛn bagan ninnu bɛ fa selidon sɔgɔma alimami ka bagan fagalen kɔfɛ o de la alimami nana ka bagan ye selikɛnɛ la ka na kɛ seereya k'a ka bagan faga
n'alimami ka bagan fagara ka ban anw bɛ se ka taa an ka baganw faga nka alimami ka bagan ma faga e ka bagan faga a sogo de b'i bolo dɛ i saga kɔni faga nka i ma lahiya faga o de la a ɲinina alimami nana ka bagan ye selikɛnɛ la silamɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka saga in faga o tuma la maaw bɛ sɔrɔ ka taa du taw da k'u faga a ɲinina nin fɛ halisa ni bagan in faga fɛnɛ bagan in sogo i bɛ taa tilayɔrɔ 3 tilayɔrɔ 1 n'i ka denbaya b'o dun tilayɔrɔ 2nan i b'o kɛ sarakati ye minnu ma bagan yɛrɛ sɔrɔ k'a faga tilayɔrɔ 3nan i b'o kɛ hidaya ye i n'a fɔ cadeau ka taa di ka maaba dɔ a ɲinina nin fɛ halisa an ka alimamiba naani ka kumakanw don dɔ ko sali tile fɔlɔ n'i ye bagan sɔrɔ k'a faga tile 2nan b'i bolo 3nan b'i bolo imam na Shafi ale nana ni fɔ tile 4nan ye nin bɛɛ lajɛlen ye nɔgɔya siraw de ye a kun ye n'i ye bagan sɔrɔ bi ka bɛn ni seli i b'a faga n'i m'a sɔrɔ bi seli don seli dugusɛjɛ bɛ i bolo dugusɛjɛ 2nan b'i bolo 3nan b'i bolo fo 4nan o b'i bolo nka an bɛ min fɔ silamɛw ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ye bagan faga an bɛɛ lajɛlen ye alakira sallallahu alaihi wasallam bagan 2 de faga bagan 1 a y'o faga a n'a ka denbaya ye bagan 2nan a y'o faga a ka mantonw ye kana taa don sira foyi fɛ n balima silamɛw an bɛ waati min na waati ka gɛlɛn waati nɔgɔn tɛ an bɛ mun fɔ silamɛw ye ala ye maaw da k'u fisa ni ɲɔgɔn ye de ala ye nɛɛma fitinin kɛ e min ye kana to fiyewu i balima dɔ ka s'i ma k'a ma saga sɔrɔ kana to fiyewu i sigiɲɔgɔn dɔ ka s'i ma k'a ma saga sɔrɔ kana to fiyewu yatimadenw ɲɛji ka bɔ i ɲɛna k'a sababu kɛ sagako ye kana to fiyewu muso cɛsabaatɔw miiri ka janya k'a sababu kɛ sagako ye k'a se t'u ye an bɛ waati min na waati ma nɔgɔn bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'i ye bagan faga n'i ma se ka hali saga san ka di maa dɔ ma n'i ye fagali kɛ i b'a dɔn maa min ma fagali kɛ i ka so mɛ ka taa bagan sogo dɔ ma an bɛ mun kankari maaw ye e maa min bɛ taa saga 1 san 100 ni kɔ walima min ka ca n'o ye an b'a fɔ i k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ i hakili to i yɛrɛ la ka d'a kan jamana in bɛ cogo min na balimaw bɛ cogo min na silamɛw bɛ cogo min na an ka miiri fɛn na n'an miirila nin na o tuma la an bɛ hakili sɔrɔ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma jamana ala ka hakili sigi d'a la ala ka basigi d'a ma ala ka basigi d'a ma ala ka hinɛ an na ala ka yafa an ma ala k'a mago to an b'a ɲini ala fɛ yanni sali don cɛ se bɛ ala ye sali saga a musakaw ala k'a nɔgɔya don ti kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ o la rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim fa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ imamu na ka fara a ka naibu kan ani misiri commission maw o ye dakurunya 2 minnu lase kɛrɛnkɛrɛnlenya imam alu fofana an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ imam salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh imam i tɔgɔ ni jamu wala Hussein Mahamad Fofana bi an bi yɔrɔ jumɛn ni ala ka jɛ bulka sombogo Baba Buguni misiri bɛ dɔn ni tɔgɔ jumɛn ye sigida in na Baba Buguni misiri fɔlɔ Fofana ka misiri i b'o d'a kan a dɔnnen man n'o ye kosɛbɛ inshallah o kɔfɛ imam an bɛ fɛ k'a dɔn bamakɔ ye bɛn kun dɔ de ye a bɔra yɔrɔ jumɛn ka bamakɔ sɛgɛrɛ alhamdulillah an faw kɔni bɔra kɔrɔn fɛ de ka na wari ɲini na ala y'an kɛ u sigiyɔrɔ ye u y'an don ala ka sira kan an t'olu kan o de kɛra ka laɲini o yɛrɛ fatura k'an to sira kelen kan alhamdulillah sinon an kɔni wolola yan ka mɔ yan ni fila ɲɔgɔn Alassane an de bɛ ka lasali kɛ ɲɔgɔn fɛ kabi cɛkɔrɔba ye balo la silamɛw y'a laɲini o cɛkɔrɔba k'an d'u ma alhamdulillah ale kɔni ye yan tu tigɛ kɔrɔ nalen donc silamɛw y'a ɲini a fɛ k'anw bila ɲɛfɛ an kɔni tora o kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn i ka kalan tɛmɛna sira jumɛn fɛ alhamdulillah an y'an kalan kun fɔlɔ kɛ madrasa la on est premier cycle ka taa lycée kɛ Hilal la ka duguma kalanw fana kɛ o kalanw kɔfɛ an taara Tɔnbukutu an taara san 2 kɛ yen nɔ alhamdulillah o kɔfɛ imam an bɛ fɛ k'a dɔn misiri in tariku ka dɔɔni fɔ an y'a kan misiri in tariku alhamdulillah misiri kɔni ye quartier misiri de an fɔ ye dugukolo san yan o y'a yɛrɛ k'a fɔ ni misiri tɛ yɔrɔ min na olu bɛ se ka sigi olu bɔra kɔrɔn fɛ maa dɔw y'a sɔrɔ Kulubalilakaw dɔw de bolo donc kɛnɛ sɔrɔ cogo la n'a balimaw ni sigida mɔgɔw ni ka fara quartier mɔgɔw kan ka fara silamɛw kan o y'a daminɛ ni biriki koriyɔrɔ la ka cɛncɛn k'a la o sera a kan o kɔfɛ u nana bɔgɔ jɔ a la bɔgɔ kɔfɛ u ye financement ɲini o sɔrɔla ka i jɔ an filɛ ka salamu kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen silamɛw ka dɛmɛw de
Imam ko fe am faka do ni balma ke se alasan aw ko fe ka ko aw ni almam tamena ma do ni afla fanya alhamdulillah almami mun tamena e anga chokor wa yalla khayna la e ay rawul fay man alasan fofana wana kan naibu amed do ko bela jele be wala ka hinna makono ala ka hinu bela jele na ka fana wala ka na alasan biya ka fana do ke ga usman Imam ko fe am faka do misri la ko bala mi do ne ko la ko bele de bana la ko ba de bana kada ka awere nyiba misri la mo be barala misri du kana mana re chenelo mo biande nga bu sela mo bela jele dai sede minu se dorame wado misina minu se wakile wado misina minu se ali milio wado misina bela jele se ke misina nga na de men so ko fe ga fara kono mo taga alhamdulillah ko tan ko sobe la ko chaman de bana kere nyi wala Imam ko fe wati bare ga turu ga no seli ani arafa da bunya fula fuli ga Allah sai al-salamu ma haka da seli fuli alhamdulillah ambe do de ke minu be no ala ko ka bato min aminu fene be ala ka bato min aminu fene be arafa suni ala ka no ambela jile san chama ira ana ka do ke jamana fene gelambe jamana kono ala ka jisma ka fura ka shirfe na gadima fene fu ka awere fu ko sobe ka do ka be chesiri mina ka da ka be ka islama chari amma yin ala fe ala ka bulu bala kullu makul mare mi ka do ga jamana ko sobe ka do ga jamana la hala mai ka do ga jamana maraba ko fene ala ka nu deme ala ka jugu fene malo ka do ga shirbe fene ka da kale mi hakili soro kan tile so ndale ka islamiya deme ka islamiya chari ka wati di islamu mo se ka islamiya wala mo be chugumna mo fene be siga lame ko mo fene fu ka da kan ni atelame na fatala mo ba lame ka me ga mo fene nafa amma do ga ya rabbi ala kan sawabe amin الحمد لله رب العالمين أقدرت بشرف الله ومالكنا ومالكنا ni ne bi dan sigi bi juma kutuba la an ye min sɔrɔ ka bɔ jelibugu la misiri la min bɛ wele ko bababuguni misiri wala i k'a fɔ ko fofana ka misiri min yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ kulubilenni sirafara ma n b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ bato minnu kɛra ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ imam ye dugawu min don ala k'a minɛ an faso maliba ma cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ani basigi ala ko sabatiya kɔnɔ wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amani